يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وسفينا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. An balima alisilamɛw, nin ye Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu sugonkan ni maalifinya tɛnɛ. Diɲɛ ye sababu ye, maalifinya ye sababu ye. Ala ye diɲɛ da dɔnni wa Ala bɛ diɲɛ wuli dɔnni. Ala ye su ko dɔnni ka dugu jɛ dɔnni. Foyi ti ɲa ni sababu tɛ. Ala kana an fɔ sabu kɔ. An b'an balimaw fo k'an kunnadiya, k'u fo, k'u bisimila, k'u marahaba. Maa minnu bɛ réseau in sanfɛ, n'o ye YouTube ye, a ka ja Facebook jama, a ka ja TikTok jama, an kan bɛ réseau bɛɛ ma. Minnu ta ye WhatsApp ye, a balimakɛ n'a ka karamɔgɔkɛ Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu sugonkan ni maaninfinya tɛnɛ. N bɔra k'a baro su in na ni ka hakililatigɛ ni hakililajigi di maaw ma, Ala ka jɔn ɲumanw ma. Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye. Maalifinya ye sababu ye. An bɛna minɛli kɛ fɛn minnu ma, bɔna hadamaden ka fɛn dɔw bɛ yen, u ti dilan n'i yɛrɛ ka cɛsiri tɛ. Adamaden ka fɛn dɔw bɛ yen, u ti dilan n'i yɛrɛ ka cɛsiri tɛ. Wa Ala bɛ maa dɔw da dugawu jaabi saratiw ye minnu ye. An bɛna kuma in kɔlɔsi k'a daminɛ olu de la. Ala ko maa, n'i kɛra cɛ, i kɛra muso ye, a ko cɛ min bɛ tulonkɛ kɛ, n'o ye musola tulonkɛ ye, o tigilamaa ka dugawu jaabi man di. Muso min yɛrɛ bɛ tulonkɛ kɛ, n'o ye cɛla tulonkɛ ye, o musolamaa, o ka dugawu jaabi man di. Bari Ala ye dugawu jaabi maa bolo, Ala yafalen don maa min ma, Ala funulen bɛ maa min kɔrɔ, o ka dugawu jaabi man di. Maa kelen o kelen, n'i ko Ala ka dugawu jaabi sɔrɔ i la, f'a k'a sɔrɔ Ala yafalen don i ma. Ala banna maa la, maa min ye Ala kuta. Ala fununa maa kɔrɔ, maa min ye Ala sɔsɔ. Maa min ka Ala sɔsɔ ka bon kosɛbɛ, o ka dugawu jaabi man di. O kama, dɔnnibaga, i bɛ Ala deli kɛ maa dɔ ye siɲɛ kelen, a ti jaabi. K'a k'a ye siɲɛ fila, a ti jaabi. K'a k'a ye siɲɛ saba, a ti jaabi. Hakaja, dɔw yɛrɛ ta ti jaabi fiyewu. Fɛn min b'o lase bani hadamaden ma, o de ye tulonkɛ. Ala yafara ka bɔ maa mɔ, maa min yafara tulonkɛ kɔ. Ala deli dɔw bɛ yen, o Ala deli masinaw, o ti jaabi maa si bolo fɔ maa min ye maa ye, maa min ma tulonkɛ kɛ ka ye. Ala deli dɔw bɛ yen, o bɛ jaabi tulonkɛla bolo. Tulonkɛla sugu jumɛn? Maa min ye tulonkɛ kɛ ka tɛmɛ, n'a y'a dabila ka tuubi Ala ye, o Ala deliw bɛ yen. Maa min ye tulonkɛla ye, n'a b'a fɛ k'o dabila, k'i kɔnɔgan b'o la, limaniya jumɛn min maa gɛrɛ Ala la? Ala deli dɔ bɛ, a bɛ fɔ min ma o hudun, o ye Ala tɔgɔ dɔ ye. Ni maa min tora k'o wurudi siɲɛ 313 k'i tilen Ala ma, Ala bɛ n'i dusukun nɔrɔ, i bɛna yafa tulonkɛba in kɔ, n'o y'a sɔrɔ ko maa min ka baara ye o ye. N'i yɛrɛ sera k'a nasi sɛbɛn siɲɛ 77 k'a nasi min, a bɛ se ka maa dusukun nɔrɔ. Nka Alabatola de ko don, n'o tɛ a ti minɛ maa ma, maa min ti bato kɛ Ala ye. Ka se k'i yɔrɔ janya ka bɔ Ala sɔsɔ la, an ka m'o de ma. Gundow bɛ kow la, a y'a janto nin yɔrɔw la. Ala kira Muhamadu, ale bɔra jɔn na? Ale ye Kurusiw de ye. A bɔra Aginani la, ka bɔ Abudumanafi la, ka bɔ Kilabi la, ka bɔ Abudulmutalibu la, ka bɔ Abudulayi la ka na se Alakira Muhamadu ma, n'o ye Fatumata bintu Rasululayi fa ye. An bɛ baara o baara la diɲɛ dugukolo sanfɛ, a baara bɛɛ lajɛlen ye mɛ maa min na, o ye Alakiraba Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. O tuma na sa, Ala k'o la Muhamadu cira anw ma k'a nɔgɔya anw ye ladegeli ko ɲuman ye. Ni maa min ye Alakira Muhamadu ladege k'i se da senna nɔ ma, a ka Ala bato, a ka hinɛ, a kuma cogo, a miiri cogo, ni maa min kɛra o cogo la, Ala na yafa i ma i ka kɛwale bɛɛ la. Wa n'i b'a fɛ ka fɛn sɔrɔ, Ala deli fɔlɔfɔlɔ filɛ, o ye istakfurula ye, n'o ye istifaru ye. Ni maa min kɛra Ala delibaa ye ko Ala yafara i ma, i jurumu banna, wa i ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ. Bari Ala ko man yataqilaha yaj'al Allahu makhrajan wa yarzuqhu min hasun. A ko ne Ala, ni ne Ala, a ko ne Ala ye, awa ni maa min n'i kɛra maa ye ka siranna ne Ala ɲɛ, a ko n bɛ dayɛlɛli k'a tigi ye, n t'o kɛ maa wɛrɛ ye. Wa n'a tigi sɔn fɛn na gɛrɛsɛgɛ min ka bon kosɛbɛ, ko n t'o kɛ maa wɛrɛ fana ye. O tuma na, o b'a yira k'a fɔ jaa ni maa min siranna Ala ye kaban, o ɲinta bɛ Ala sɔrɔ fɛn bɛɛ la. A y'a janto nin yɔrɔw la. Ni Ala deli bi kɛ maa min ɲɛ, a k'a sɔrɔ e yɛrɛ ye maa ye fɔlɔ, maa min ka sanu, wali e ye maa ye fɔlɔ, maa min yɛrɛ ka Ala danaya ka bon, walima Ala sɔsɔla tɛ, o tigi ka Ala deli jaabi ka di kosɛbɛ. Mɛ e bɛ Ala deli la, aranɛfu di bɛ dɔmɔ i bolo, Ala delila yɛrɛ b'a sɔn, e yɛrɛ bɛ tulonkɛ la, a o Ala deli b'i jaabi ka bala maa la. O tuma na sa, tɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'o bɛ baara o maa fasɔnw ye, a bɛ fɔ olu de ma, o de ye tɔgɔw ye fabutalezi kɛfara. O de tun bɛ baara maa minnu ye, o tigiw b'o la. Bari o ye tɔgɔ ye, tɔgɔ min n'i y'a wurudi, maa min tɛ Ala dɔn, olu de bɛ na, min bɛ Ala dɔn, olu ti na. O tuma na, nka sisan n'i ye nɛgɛwala bilen n'o tɔgɔ in ye k'a da tasuma kan, fabutalezi kɛfara, fabutalezi kɛfara, i bɛ co a la dɔrɔn, maa minnu bɛ yen k'i da m'u la, jalamugu b'u kunna, walima u yɛrɛ ka Ala ko ka bon, u bɛ seli maaw ɲɛna, i b'a ye dɔrɔn olu de b'u kun da i kan. O b'a yira k'a fɔ maaw bugun bɛ Ala kɔfɛ, nka u bɛ tulonkɛ la. O Ala deliw minɛ man di kosɛbɛ. Ala k'o la, a ko fɛn naani bɛ yen, o bɛ dusukun faga. O ye fɛn naani jumɛn ye? A fɛn fɔlɔ fɔlɔ, azanibu ala zanibi, a ko ka jurumu fara jurumu kan, o de bɛ adamaden dusukun fa pewu k'i gɛrɛsɛgɛ ban. Ka jurumu dɔ fara dɔ kan, i ye jurumu dɔ kɛ, Ala ma yafa i ma, i tilara ka na dɔ wɛrɛ fara a kan, Ala ko k'o bɛ gɛrɛsɛgɛ ban. O kɔfɛ, maa min n'a bɛ maaw bisigiya ni kojuguw ye walima nkalonw ye k'o da adamadenw na, o kɔfɛ, Ala ko tuma bɛɛ a bɛ min na maaw la, Ala b'o yɛlɛma k'o kɛ juguman ye a yɛrɛ fana ma. A tigi gɛrɛsɛgɛ fana t'i diya, a tɛ foyi sɔrɔ. Maa kɔrɔfɔlaba, o gɛrɛsɛgɛ t'i diya. Maa min bɛ maaw hasidiya, o fana gɛrɛsɛgɛ ka go waati bɛɛ lajɛlen la. N'i b'a fɛ i gɛrɛsɛgɛ ka diya, n'i ye maaw ye hɛrɛ o hɛrɛ kɔnɔ, u ta don n'a ye walasa Ala ka dɔ fara a kan. N'o kɛra dɔrɔn, Ala bɛ ɲɛbɔ e fɛ k'a fɔ a na n ka dɔ di n ka jɔn in ma, bari a ye nin ta ɲagari kɛ. Ala bɛ maa min fɛ, o de ye o tigilamaw ye. A k'o la sa, gɛrɛsɛgɛ fura min b'a la, o de ye kɔnɔrɔ ɲɛlenya ye. Maa min ni walejuya taamasere bɛ fɔ a tigi la, o ye maa ye, maa min ni wale kungo wulila, n'a b'i cɛsiri o la komi a yɛrɛ kungo, o tuma na waleju jogo b'o tigi la. O kɔfɛ, maa wɛrɛ ka hɛrɛ ka di maa min ye, waleju jogo b'o tigi la. Ala k'o la sa, san kɛmɛ o san kɛmɛ, ale Ala subahana wa taala a bɛ dali kurakuraya, a bɛ yɛlɛma don gɛrɛsɛgɛw la. San kɛmɛ o san kɛmɛ, a bɛ dali kɛ kutubuw la. N'a ye kutubu da k'o kɛ naani, a bɛ kutubu zamani da dugukolo sanfɛ. Kutubu zamani, a b'o da dugukolo sanfɛ. Ale kutubu zamani, ale de bɛ kɛ naani. Mɛ kutubu yɛrɛ, i bɛ taa sɔrɔ kutubu bɛ taa se fɔ 700 ma. Ɔ mɛ kutubu zamani, n'a y'o kɛ naani, a bɛ tila k'a jidi ni saba ye k'a kɛ 7 dugukolo ka tewu. O tɛ tɛmɛ maa 7 kan. O maa 7 min filɛ, Ala bɛ dugukolo stabiliser o kama. N'a fɔra kutubu zamani, jɔn ye kutubu zamani ye? O tigi dɔ man di. O tuma na, Ala de b'o de da. Ni a fɔra k'a bɛna tiɲɛni kɛ ka dugukolo wuli ni maaw ye yɔrɔ o yɔrɔ, ni kutubu zamani sɔrɔla la, Ala bi a fɔ na n ka nin to yen n ka jɔ in kama. O tuma na, Ala ka jɔn min bɛ yen n'o ka gɛlɛn, min ka gɛlɛn Ala ka jɔnw na, o de ye kutubu zamani n'o bɛ dugukolo kan. O tuma na, Ala ye stabiliser kɛ. Dugukolo stabiliser fɛn min kama, o de ye olu de ye sisan. O tuma kutubu, kutubu ye mun ye? O de ye kutubu zamani nɔkanda ye. O bɛ kɛ dugukolo kan maa 700, o tuma na ani 77. O tuma walejuw bɛ da maa 777. O tuma Ala b'o de da dugukolo kan. N'o kɛra, anw ka jamana in filɛ, n'o ye Mali ye, kutubu dɔ bɛ jamana in nɔ, wa kutubu tun b'a kɔnɔ yan, a tun bɛ se fɔ kutubu 4 ma. Ala tun y'o kɛ Mali kelen bɛ ye. Kutubu zamani, a kun y'o bila Mali kɔnɔ, a bɛ se fɔ 2 ma fana. Diɲɛ yɛrɛ stabiliser bɛ maa minnu kama, o kutubu minnu tɛmɛna, Hawuzu Karanɛni kun y'o dɔ ye ka bɔ Yamani nord la. I bɛ kutubu dɔw sɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ u ye ko man di, fini ɲuman yɛrɛ t'u kan na fiyewu, nka kutubu don. N'a kumana, Ala b'a kumakan mɛn. O bɛ Ala ka jɔnw na, olu b'an sen kɔrɔ. Kutubuw bɛ kɛ cɛ la, a bɛ kɛ muso la. Muso kutubulama, i b'a sɔrɔ a ka kuma man ca, jahili tɛ, awa a jɛnnen don ni furu gɛsi bɛɛ lajɛlen. Ni fɛn o fɛn y'a sɔrɔ, a b'a da Ala kun. Wa maa tɛ fana maa min bɛ taa sigi k'a cɛ ka walew fɔ jama ɲɛna. I bɛ t'o sɔrɔ, o bɛ kɛ kutubu de ye. O tuma o kutubu minnu filɛ, Ala ye dugukolo stabiliser olu de kama. San 100 o san 100, Ala b'olu da dugukolo in kan. O tuma an jɔr'o la depuis en 1900, an y'o kɛ ka na fururu fo ka na se en 1900, fo ka na se 2000. O san 100 banna yen. O san 100 min banna o la sa, nafolotigiw tɛmɛna a la, faamaw tɛmɛna, dɔnnibaaw tɛmɛna a kɔnɔ. Dɔnni tɛ se ka ban Ala ka dugukolo sanfɛ fiyewu fiyewu. N'o kɛra don min, dugukolo bɛ meleke. Bari tɔwili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil masiru. Hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye Ala ye. Hɛrɛ tɛ se ka ban dugukolo kan, wa dɔnni tɛ se ka ban. Ala bɛ maa di tuma bɛɛ, o bɛ kɛ dɔnnibaa ye. Nka dɔnnibaa min bɛ na, a dɔnnibaa n'a mandenw de bɛ na. I bɛ taa maaw sɔrɔ, dɔnnibaa mando ye jɔn ye? Maa dɔw bɛ na, sitana baaraw bɛ k'a bolo. An tɛmɛna waati cɛ dɔrɔn ka na, i b'a sɔrɔ bolitigiw kun bi awa mago minnu dilan, i bɛ taa sɔrɔ Ala delila kun t'a dilan. O waatiw tɛmɛna ka na, k'a daminɛ a 1980 ka na bila fɔ 2000, bolitigiw ye sanga min sɔrɔ a la, Ala delibaa caman ma sanga sɔrɔ a la. Ɔ, o mantonw fana kun b'o cogo kelen la. I b'a sɔrɔ minnu bɛ yaala ka don bolitigiw nɔfɛ o waatiw la, i b'a sɔrɔ fana a caman ka Ala danaya tun man bon. N'u taara maga jo la dɔrɔn, i b'a ye dɔrɔn a bɛ ɲɛ u bolo. Ɔ, i b'a sɔrɔ bɔn fana Ala t'u fana ye. O tuma na, o y'o waati kow de ye. O waati ko minnu filɛ, dugukolo tɛ se ka dulon olu bolo, dugukolo tɛ se ka jɔ olu de bolo. O tuma na, o waatiw tɛmɛna. An bɛ waati cɛ min kɔnɔ ka na san 100 in bannen kɔfɛ, a bandɔ, dɔnnibaa minnu kun b'a la ka na, Gindo alimami ninnu kun ye olu de ye. Olu nana ban 2000. 2000 sera. O tuma na sa, an b'o de kɔnɔ. 2000 tɛmɛna, an ye san mugan ani, awa, san 22 don wa? An ye san 22 de sɔrɔ sisan san 100 kura in kɔnɔ. A san 100 kura in tɔ sisan, o ye san 78 de ye. San 100 kura min daminɛna an fɛ, san 78, a tɔ ye o de ye. Ala bɛna kabako caman yira Ala ka jɔnw na a kɔnɔ. A y'a tulo kɛrɛbɔ sigi, a ka kuma ninnu lamɛn. Seko Amadu Banikɔ Amadu, Ala bɛna kabako minnu ka san 78 in kɔnɔ, an ye san 22 de sɔrɔ a la. O tile 4 ye bi ye. O san 22 min sɔrɔla san 100 kura in kɔnɔ, o tuma na san 78 in kɔnɔ, a an filɛ sigiyɔrɔ min na, o bɛna kɛ maa min ɲɛna sisan, o man ca dɛ. Den min si ye, awa, den min si ye san 2 ye, den min si ye san 1 ye ɲinan, o san 78 bɛ kɛ maa min ɲɛna o rɔ, o man ca dɛ. O b'a sɔrɔ o maa kuru tila bɛɛ banna. Ne ni aw minnu sigilen don, n'aw tulo b'a la, o san 78 bɛna kɛ maa min ɲɛna, ni k'a sɔrɔ san 78 nana sɔrɔ kaban, e si ye san 10 ye, wali e si ye san 5, wali san 20, wali san 30, i jigi bɔ a kan, o san 78, o kɛli e ɲɛna bilen, diɲɛ yɛlɛmana kaban. N'o kɛra i ɲɛna, i ɲɛna ko caman ye dɛ. San 100 si tigilamaa man ca olu rɔ bilen. San kɛmɛ o san kɛmɛ, dɔ bɛ bɔ adamadenw fiɲɛya la, dɔ bɛ bɔ u giriya la k'u fiɲɛya. An bɛ san kɛmɛ kura min na nin ye, 22 de bɔra a la, san mugan ni awɔ, san 22. O san 22 min bɔra a la nin ye, a tɔ tora san 78. A san 78 in na, kabakow de bɛna lamaga a kɔnɔ. Nansara jamanaba dɔw bɛ yen, olu tɔgɔw bɛna tunu pewu k'a kɛ komi olu ti diɲɛ na, k'a sɔrɔ u balolen don. Gɛlɛya bi jamana dɔw la farafinna lanfan fɛ yan, Ala bɛna jinɛ b'o jamana dɔw ɲɛ, olu bɛna kɛ jamanaw ye u bi ja ka tɛmɛ hali awa Ameriki jamana kan. O ye Ala ka yɛlɛma cogoya ye. Wa u bɛna sɔrɔ jamana minnu na yan, o jamanaw bi kɔndɛ. An bɛ yɔrɔ minnu na, Mali b'o la, ka se awa Kɔdiwari jamanaw. Saya de bɛna caya adamadenw kan ka tɛmɛ nin bɛɛ kan bilen. Kulla yawmin huwa afisani, don o don Ala bi ko kura kɛ an ɲɛna yan. O tuma na, nafolo bɛ ɲini, dalilu yɛrɛ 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 yɛrɛw de bɛ yen minnu bɛ nafolo di adamaden ma, nka fiɲɛyala, adamaden fiɲɛyara, i b'a sɔrɔ a ti jaabi u bolo kosɛbɛ. Maa kɔrɔfɔ ko kelen, o bɛ maa gɛrɛsɛgɛ gɛn k'a bɔ yen pewu. Ala bɛ mɛlɛkɛw ci, a ye gafew ta, nin karisa min a ye maa sɛbɛn bila ka ne Ala deli, n b'a fɛ k'a jaabi, a y'a tɔgɔ sɛbɛn Alahuma fizu wala kɔnɔ k'a kɛra fɛn ye. Zumara kwat Jibrilu hamimi, o Jibrila o de bɛ jigin, waruhu fiha, ale de bɛ na ka na sɛbɛn Alahuma fizu wala kɔnɔ k'a fɔ nin karimasina Ala deli dɔ kɛra a ye, an b'a fɛ a ka kɛ fɛn ye, Ala de y'a latigɛ k'a ka k'a ye. A tɔgɔ sɛbɛnlen filɛ nin ye. O tuma na, n'o kɛra ka ban, o tigilamaa bɛ sin ka taa Ala ka jɔn ɲuman dɔ, a bɛ t'o fɛrɛ o muso la dɔrɔn ka tulonkɛ kɛ n'o ye. Ala b'a fɔ Jiburula ma, n'i wele, ne ka jɔn ɲuman min filɛ, n tun y'a jira n ko n b'a fɛ k'a ta ɲa ka Ala deli in jaabi a bolo, mɛ a ye wale dɔ kɛ sisan, a ye tulonkɛ kɛ dɛ, a y'a gɛrɛsɛgɛ papiye in wɔsi, a k'a bila fɔ papiyew ju la sani an ka so o ma san 40 na kɛ, n'o y'a sɔrɔ balo la. U bɛ taa gɛrɛsɛgɛ sɛbɛn in de bɔ k'o sɔɔri duguma tugun. Walima Ala deli in kɛlen, a bɛ t'i sigi ka Ala ka maa ɲuman dɔ kɔrɔfɔ, kɔrɔfɔ ko jugu la, ka kuma juguba dɔ fɔ o ma. N'o kɛra ka ban, Ala b'a fɔ, e ne ka jɔn ka kɛlɛ, m'o kɛlɛ kɛ. Gɛrɛsɛgɛ min b'a la n'a bɛna yiriwa, a ye gɛrɛsɛgɛ in segin, a y'a gafe fosi, a k'a don fɔ dugumala rɔ, yann'an ka s'a ma, o dɔ bɛ san 20 na kɛ. Adamadenw, pour que an ka lafiya, min ka di i yɛrɛ ye, f'i k'o diya maa wɛrɛ ye. I b'a fɛ Ala ka min k'i jaati ye, f'i k'a miiri o ka kɛ maa wɛrɛ de ye. N'o kɛra, n'i bolo donna Ala deli la, i ta don. Ala deliw bɛ yen, n bɛ ka wale minnu fɔ, an bɛna n da de to a la. Ala deli dɔ bɛ Seko Amadu, Ala ye n da ka dɔnniw di yan. Dolo ni dolo bonya min bɛ sankolo la ani kalo bonya min bɛ sankolo la, u ka maritaba o bɛ fɔ cogo di? Baabu nujumun samawati wal ardu, o dɔnni min bɛ Seko Amadu bolo, ne bɛ nin daliju kɛ maa o maa ye f'a k'a sɔrɔ, fo n'a tigi ye ne wele k'a jira n na. Seko Amadu, ne filɛ, ne ti tulonkɛ kɛ, wa n ti maa kɔrɔfɔ, wa n ye laadiri ye, wa n ye hɔrɔn ye, wa n ye silamɛ ye. Seko Amadu, ni y'i janfa k'o kelen o kelen k'a ye, komi n ye Ala de janfa. Ni maa o maa ye kɛra o maa fasɔn ye, o tuma na a baara in layidu, n bɛ o de layidu lajɔ i ye. An bɛ jɛ, an b'a musaka kɛ. Ni Ala jɛnna n'a ye, i bɛ bɔ sɛgɛn na. Bari a daliju in ye dolow bonya, maritaba min bɛ dolo ni awa kalo la sankolo la, maritaba min bɛ u la, o bonya hakɛ de don. O daliju in kɛli sa, k'e b'o kɛ k'o di maani dɔ ma, o daliju kɛlen kalo kelen, a bɛ boli ka taa tulonkɛba dɔ kɛ k'a daliju bɛɛ nɔɔni. E nafa b'o la? Han, i b'a kɛ k'a di muso min ma, tile 10, a bɛ boli ka taa yɛrɛ nansa cɛ dɔ rɔ, ko n ye cɛ ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Bɛɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ Ala deli la dɛ. Non, bɛɛ tɛ, a tɛ minɛ bɛɛ bolo koyi. Wa bɛɛ n'a man kan. Wa maa dɔw bɛ yen, u ti fɛn sɔrɔ fo Ala deli. Nka maa dɔw bɛ yen, Ala y'o da, Ala yɛrɛ bi dɔw sɔn ten fu. I ti Ala deli kɛ, i tɛ foyi kɛ, mais Ala yɛrɛ b'i da k'i sɔn. Mais bɛɛ tɛ ten dɛ. Maaw bɛ yen, n'i m'a ɲɛɲini, i bɛ sa sɛgɛn rɔ, i tɛ k'a ye. Bari Ala ka yamaruw bɛ yen k'a kɛ. Ni Ala ma ye maa min kɛ o dun, e bɛ se k'a sɔrɔ ten. A y'a janto nin. Maa ka don da la, a bi sɔrɔ i yɛrɛ fɛ. Maa ka bɔ da la, a bi sɔrɔ i yɛrɛ fɛ. Maa min kɛra fɛn ye ten, n'a ma Ala deli kɛ, Ala y'i ɲan'o ma k'o sɔn ten. Bari o ɲin da sɛbɛn bɛ Ala ma fusu wala kɔnɔ. I b'o sigilen k'a mɛn sa, ee, Ala deli ti tiɲɛ ye o, ee, dɔnniya o ti tiɲɛ ye. I m'a ye, a bɛ ka Ala dɔgɔya. Ala ko adiuni astajib lakum, a ye n wele a ka hamiw la, a ka jɔrɔnanko, a ka nafoloko, a hamiw, aw kɔnɔ galen. Ne Ala ye latigɛ minnu bolo a kan, a ye n wele sababu la. N'a ye n wele, n bɛna a k'aw ye. N'a ye n wele a la, astajib lakum, n b'aw jaabi. Ɔ, ni min sigira dun k'o tɛ dun, bɔn, a ye kuma fɔ. Dɔ b'a fɔ non, tiɲɛ tɛ, tiɲɛ tɛ. Ala b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ko a ye n wele, e bɛna fɔ o tɛ tiɲɛ ye yan? A e de tɛ tiɲɛ ye, n'o tɛ o tiɲɛ ye dɛ. I b'a fɔ e de tɛ tiɲɛ ye. Walima min y'a kɛ, a ma jaabi, walima a kɛra aw fila min ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ kɛ. Karamɔgɔkɛ ka dugaw de tun ka bon wa? Min nana a fɛ, o de ka dugaw tun ka dɔgɔ, o ta tɛ ka bon? Walima barika min b'o kɔ, o de ka bon, o ka dɔgɔ wa? Ala deli dɔw bɛ yen, n'a kɛra jɔn ye, a Ala deli dɔw bɛ yen, Ala deli kelen dɔw bɛ yen, n'a a bangera i yɛlɛma ko 7, a hɛrɛ b'u kan. O denmisɛnw yɛrɛ bɛ wuli ten, olu b'u sigi ten, u t'a dɔn min kɛra yɛrɛ. U b'a mɛn ten, ɛ, a fɔra k'anw fa tun bi, a fɔra anw fa tun bɛ ko ɲɛɲini kɛ dɛ, n'o tɛ anw yɛrɛ fa kunna a sara gɛlɛya de rɔ. Den ninnu bɛɛ kɛra fɛn ye. Fa ye Ala deli dɔ de kɛ, a jaabilen filɛ o ma. Mais u t'a dɔn, n'u ma kɛ hakilimaw ye, u bɛ t'u kunfɛ ten. I b'o den dɔw ye ten, u b'a fɔ sa, ee, Ala deli ya, ee, Ala bɛ maa sɔn n'i m'a deli sa, k'a sɔrɔ a fa de y'a deli k'a bila. Ala deli dɔw bɛ yen, yɛlɛma ko 3. Ni Ala y'i sɔn k'a sɔrɔ i ma minɛ bila minɛn kɔrɔ, ni minnu m'a sɔrɔ k'olu bɛ Ala deli, kana don olu n'a cɛ dɛ, n'o tɛ i ni Ala bɛ kɛlɛ la. Ala ko man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an. Ni maa min ko a bɛ fɛn o fɛn ɲini, a y'a ɲini ne Ala la, wa hɛrɛ bɛɛ bɛ ne Ala fɛ. Bari ne Ala ye masa ye, fa alu lima yuridu, min mana ɲa n b'o de kɛ. Nka o bɛɛ kɔfɛ, maaw fana différencilen don. A ko sami Allahu liman hamdahu, a ko min maa kanu k'i jaabi, maa min ye ne Ala ja. O kɔrɔ ye sisan, ja Ala ti bɛɛ jaabi dɛ. Ɔ, mais dɔw sigilen don, dɔw b'a fɔ ne kɔni yan, ne bi n da, ne bi ne ye n da, ne ti taa yɔrɔ si, ne bɛ n da bɛɛ di Ala ma, n bɛ n ka bato kɛ, n bɛ n ka nafilaw kɛ, ka n ka seli kɛ, ka n ka wurudi kɛ, c'est tout. Ahan, Ala m'a f'i ye wa sami Allahu liman hamdahu, k'ale tɛ bɛɛ jaabi a. A bɛ maa de kanu k'i jaabi min ka d'ale Ala ye. E, e b'i ta fa dɔn wa? Gɛrɛ dɔ la min ni Ala ka surun, o de bɛ se k'a dilan i ye. Ni n'an m'an kanubaw fo, Seko Amadu kanubaw, n b'u fo. E n badenw, ne ye dɔ kɛ n na, ne ye a di maaw ma k'a di sukonka maalefinya tɛnɛ k'a di, k'a di, k'a di, mais adamadenw tɛ fa. Hali Ala, e ɲɛ bɛ Ala min na, sɛmɛɲɛji min ni Ala b'o d'an ma, n'i kun ye sɛmɛɲɛji di Ala ka jɔnw ma k'a d'an ma, ka tile bɛ anw bolo, san dɔ tun bɛ kɛ, Ala tun tɛ sɛnɛ kɛ. Hadamadenw tun bɛ jibondo da sɔgɔ Ala ye, jintanya bolo, Ala tun tɛ ci kɛ. N'i y'a sɔrɔ ko adamaden de tun bɛ ji di Ala ma, walahi, u tun bɛ ji tile dogo Ala la. San dɔ tun bɛ kɛ, Ala tun tɛ ci kɛ. Mais Ala m'o kɛ o, ji tile bɛ Ala bolo. Adamaden bɛ fɛn bɛɛ da Ala kan, mais o bɛɛ k'a bɛ ji di adamaden ma. Ni ɲɛnakili tile tun bɛ adamaden bolo, san dɔ la a tun bɛ ɲɛnakili tigɛ Ala ma. Mais Ala ye ɲɛnakili tile to a yɛrɛ bolo, mais Ala ye ɲɛnakili to adamaden bolo, a t'a tigɛ i ma. A y'a janto nin na. Donc jɔn si tɛ se adamadenw kɔrɔ. N'o tɛ Seko Amadu a ye dɔ di an ma, mais nin bɛɛ ka adamaden satisfait tɛ. Adamaden caman ma satisfait, nka a ye satisfait. Ala bɛna mɔgɔ d'a ma bilen, mɔgɔw bɛ na k'a walawala aw ye ka tɛmɛ Seko Amadu ka don dɔ. Ala bɛn'o di. Seko Amadu bɛ ka minnu kɛ, ni Ala ye fɛn o fɛn k'i y'a yira, a bila i hakili la ko don dɔ, ko dɔ bɛ na min ka gɛlɛn i ye fana. Maa minnu ye vocal ci Seko Amadu ma, n'olu sen tɛ ka jaabi, u k'a kɛ ni hakili ye, u kana dimi, u kana tɔɔrɔ, u kana fosi. Nka ni minnu bɛ na ni kuma, u ka kumaw kɛ ni bonyaw de ye, u ka na ni laadiriyaw ye. Ni kuma ye kuma patolen bi bɔ maa min na ka caya, o ye anw ka jamanaden yɛrɛ de ye yan. Dɔw yɛrɛ bi na ten, i ko a fɔra n ka vocal ci ma, i man jaabi o. Alors a ye tɛ numéro bila, a tɛ numéro ta, a tɛ vocal jaabi. O y'a sɔrɔ vocal 3000 bɛ yan, e donna a la kunun de, i hakili sigi koyi. Ne y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna. Maliyɛn tila yɛlɛmana, a ti san 20 sɔrɔ, a tɔgɔ a ti san 20 dɛmɛ fɔlɔ, darakɔrɔ ti ba min sɔrɔ Mali in kɔnɔ yan. N'o tɛ kuma sugu dɔw bɛ yen, o kun tɛ fɔ yan fɔlɔ. Mali kɔnɔ yan, o kun tɛ fɔ dɛ. N'i y'a fɔ da min na, o da kelen bɛ k'i sababu ye. Mali tun y'o de ye. Nka n'i y'a ye o si tɛ ka fɛn kɛ bilen, i b'a sɔrɔ a ba m'u bolo, nka a ba yɔrɔ bɛɛ la. A ye kumaw kɛ ni laadiriya ye. Seko Amadu, n bɛ dugawu kɛ, n bɛ segin a kan, n bɛ n kalifa Ala ma, n bɛ n kali Ala la, n bɛ tiɲɛ fɔ, wa n bɛ tiɲɛ dɔn, wa Ala e ye tiɲɛ de ye. Maa o maa ka sababu tɛ Seko Amadu bolo, Ala kana n ɲɛ. Maa o maa ka sabu tɛ ne bolo, Ala kana ne n'o jɛ. Maa min ka sababu tɛ n bolo, yarabi Ala kana sɔn ne k'o ka vocal jaabi, kana sɔn kuma ka tɛmɛ n'a cɛ, kuma kana sɔn ne n'a ka jɛ. Ala ni e ta y'i ka ko ye, Ala i ta y'i ka kɛnɛ ye, don ne ni o tigi cɛ. Tusaluna yawma izin an naimi, jɔn bɛ taa ɲininka fɛn bɛɛ la, lahara ye nɛɛmɛ min sɔrɔ k'a dun, i bɛ ɲininka a la. Ala Seko Amadu ka kɔnɔnajɛya sera jɔn o jɔn ma, k'a y'a nafa, ko n ka nafa bi s'a ma, k'a tigi ka nafa se ma, Ala o yira n na dɛ. Ala da yɛlɛ ne n'o tigi cɛ. Ala sɔn ne k'o ka vocal ta n k'a lamɛn. N'o tɛ ne ni maa min cɛ, Ala kana sɔn k'a ka vocal dayɛlɛ n'a don ma se. Wa ne kanubaw, a ye kun ni nin ye. Wa n'an ma baara in kɛ nin cogo in na, a bɛ taa sira fɛ min t'aw taga dɔ ye dɛ. Seko Amadu filɛ, tɔn tɛ n bolo, gurupu tɛ n bolo. Fɛn kelen min bɛ Seko Amadu la, o ye denmisɛnw ani n kanubaw, u ye min bila awa TikTok sanfɛ, n yɛrɛ tɛ TikTok ko kalama. U ye min bila YouTube sanfɛ, u ye min bila Facebook sanfɛ, a banna. Mais n tɛ ko ninnu tɔw, n t'a si dɔn. Gurupu tɛ n fɛ, n tɛ foyi dɔn. N'i ye gurupu ye yɔrɔ o yɔrɔ ko Seko Amadu ka gurupu don, a tigi y'a kiri, a bɛ se ka kɛ ne kanubaa dɛ, mais ne t'a kalama. N bɛ min kalama dɔrɔn, o ye Seko Amadu kanubaw YouTube ou bien Facebook, a banna. Fɛn dɔw bɛ yen, Ala b'o ladilan. Maa kaidun ya Allah, maa kaidun ya Allah. Ne fanga ye Ala ye, ka aw dɛmɛ ni Ala fana ye, wa foyi wɛrɛ tɛ Seko Amadu bolo o kɔfɛ. Ala deli minnu bɛ yen n'a bɛ ka di, n b'o de d'a ma. Wa Ala ka dɔnni, Ala ka dɔnni, n y'o de f'a ye, dɔnnibaa ka ca. Dɔnnibaaw ye jumɛn ye? Dɔw ta ye bayanu ye, dɔw ta ye ilimunu hakika ye, dɔw ta ye awa lasirali ye, dɔw ta ye awa fɛn wɛrɛw ye. O bɛɛ bɛ dɔnni la, mais dɔnni dɔ sɔn hɛrɛma ye min ye, o de ye ilimunu hakika ye. Maa dalen sunɔtɔ, Ala bɛ taa min d'i ma i ka birifini jukɔrɔ, o t'i ni maa jɛ ye dɛ. Seko Amadu ka dɔnni bɛɛ de ye nin de ye. N'i y'a sɔrɔ ko karamɔgɔkɛ dɔ tun ye ne kalanbaga ye jamana in nɔ, ɲɔkumaw y'o su ka kɛ n kan. N'i y'a sɔrɔ ko moribonna dɔ tun ye daliju jibaa ye ne ma, ɲɔkumaw y'o minɛ n na. O de kama n b'o de fɔ, maa kaidun ya Allah. Seko Amadu, Ala ye dɔnni min di yan, ni n ye ɲɛ datugu dɔrɔn, Ala bɛ kura yira n na min ni kɔrɔlenw tɛ kelen ye. Ni n wulila ka ɲɔ fɔ, n bɛ Ala barika da. Ala i ni ce. Wa muso dɔw bɛ nin cogo la. N ko maa dɔw sigilen bɛ kentu ten, muso b'a la, cɛ b'a la. N'a kentura ta, n'a ye min ye dɔrɔn, wa o bɛ b'o sira fɛ ten. Cɛ dɔw b'o cogo la. N'a a b'i sigi a ka wurudi la tan, a sigilen tan, ko ni dɔ bɛ sin ka tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ tan de, a bɛ wuli ten, a b'a fɔ ten, ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye sisan. Wa a b'o lakali minnu ɲɛna, olu b'a fɔ, ee karisa ka kunnafɛnko in yɛrɛ, ɛ mɛ e b'a kɛ ko nin de, ko karisa ka kunnafɛnko in yɛrɛ. Ani Ala de ka di, mais an ma tɔgɔ si sɔrɔ a la ko kunnafɛn. Aw b'a si dɔn, n'o tɛ fɛn ɲumanw bɛ yen o, mais u y'a bɛɛ kɛ kunnafɛn de ye. Muso walejulama, a ye kɔlɔsi ta dɔrɔn, a bɛ fɛn dɔ ye. Wa a ye seli dɔrɔn k'i keleku dɔrɔn, a bɛ fɛn dɔ ye. Dɔw b'u sigi jama yɛrɛ cɛ mɔ dɛ, a kelekula ta dɔrɔn, a bɛ ko dɔ ye. A bɛ cɛ la, a bɛ muso la. Wa n'a ye min ye, f'a ka kɛ. Wa maa dɔ ka sugo man ca, mais n'a sugora ko kelen min na, o fana bɛ kɛ. F'i bɛ jɔrɔ n'a ka sugo ye. N'a nana fɔ ko ne sugora o, f'i bɛ jɔrɔ yann'a k'a dala fɔ. O de bɛ mɔgɔw la. Mais maa min yɛrɛ tɛ sugo bada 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 bada, maa min bɛ baro kɛ ni jama ye ka taa da si dilan rɔ, a bɛ taa kunun ka dɛsɛ, o b'o la. Wala n'o b'i la, o ye furakuru saba de ye. I kan ka ko n'o de ye. N'i y'o ko dɔrɔn, i b'a ye i bɛ b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ. I ɲɛ ni tulo bɛ dayɛlɛ, i bɛ Ala ka lahalaw ye, Ala bɛ minnu yira a ka jɔnw na. O de ye sugo ye. Ni siri bɛ maa na, ni gɛrɛsɛgɛ sirilen don, o bɛ dɔn min na, i bɛ si ka sugo fo ka taa dugu jɛ. N'i ka ko tilenlen tɛ pewu, i bɛ si ka sugo fo ka dugu jɛ, nka i tɛ wuli ni kelen ye a la. Ɔ, o y'i ka ko dabirilen de ye. O y'i ka ko dabirilen ye. Warijɛ ma don bolokɛne la gansan. Warijɛ ye nɛgɛ dɔ ye, warijɛ ye taamasiyɛn fɛn de ye. Mais warijɛ tɛ don maa bɛɛ bolo la, wa sanu tɛ don maa bɛɛ fari la, wa nɛgɛfin tɛ don maa bɛɛ fari la. Hey, u ye nin dɔw fari la u yɛrɛ mɔ ten. Nɛgɛfin bɛ maa dɔ ta tiɲɛ, o n'a doni man kan. Warijɛ bɛ maa dɔ ta ɲa, mais a bɛ dɔ ta tiɲɛ. Sanu bɛ maa dɔ ta ɲa, mais a bɛ dɔ ta tiɲɛ. Musow bɛ yen, ni warijɛ kɛra i fari la, i fari la ka sanu k'a la, e ni furucɛ ti ɲa, wa i furu bi sa fana. A ma fɔ muso bɛɛ dɛ, muso dɔw de don. O bɛ denw na. Warijɛ bɛ don maa minnu fari la, o denw b'u dan ma, o den b'a dan ma. Don wɛrɛw la, n bɛna n da don olu rɔ k'o fɔ aw ɲɛna. A y'a janto nin na. Sanu bi don maa min fari la, o denw fana b'a dan ma. Nɛgɛfin, n'o ye tsunami ye, o bi don maa minnu fari la, o denw fana b'a dan ma. Maa dɔ bɛ yen, a kungo ka gɛlɛn, i b'a fɔ ko fila ni cɛman fila. O de kama tsunami bi don o la, nami nɔrɔ ani dɔ ye, a nɛgɛfin ni awa nɛgɛbilen ɲaamilen, u tsunamilen ɲɔgɔn na ka kɛ cɛ saba ye, o bɛ don o tigiw bolo la. Wa ni mɔgɔ min tɛ, ne o donna e bolo la ten dun, i curo la. Maa dɔw bɛ yen, n'i ye sanu k'a ka warijɛ la k'a don a bolo la ka ban, e ni dusukasi tɛ fara bilen. Han, tileganfɛdenw b'a la, minnu bɛ kɛ nɛfɛri waati ka bɛn ni araba ye, nɛfɛri waati ka bɛn ni samedi ye, tilegan derendere ka bɛn ni araba ye, tilegan derendere ka bɛn ni samedi ye. Olu ka saraka, ni e y'o ta k'o don i bolo la, e ye sufɛden ye, e ye kalogɛladen ye, e ye ntɛnɛnden ye, wali jumaden, e y'olu ka sarakaw fara ɲɔgɔn kan k'a don i la ten, mais i curona. Donc sisan jamana in, diɲɛ ɲaamina. Ntɛnɛn den bɛ t'i kɛ tarata den ka saraka ka k'o bɔ. Tasuma den, e gɛrɛsɛgɛ ka farin komi tasuma. Maa min gɛrɛsɛgɛ ye ji ye, e taara o ka saraka bɔ i nɔ la, i m'i yɛrɛ fa wa? A y'a kɔlɔsi, saraka tɛ tulonkɛ ko ye, wa yiri tɛ tulon ye. Yiriw b'o cogo la ka taa fana. Yiriw bɛ yen, don dɔw dara Ala fɛ, n'i y'o ko kaban, o y'i curonnen ye. Walahi, dugalen kan ka ko don saba de den fɛ. Dugalen, n'a y'o jɛ kaban, ni don wɛrɛ o don wɛrɛ y'a ko sa, ni fɛn wɛrɛ t'a la, i curona. Dugalen bɛ ko don dama dama de fɛ, o b'a dama. Zɛrɛninjɛ bɛ ten, balanzan bɛ ten, bana bɛ ten, torojɛ bɛ ten. Olu bɛ ko cogo min na, a kow b'a dama. Mais mɔgɔw bɛ taa kari k'u ko ten. Maa curo man go. Don bɛɛ dun b'a kankala bɔ a ka yiri nɔfɛ k'a ka yiri lajɛ. A y'a janto nin na, n badenw. An bɛna maalifinya tinɛ dɔw don a la. Musomaninw ka furubaliya, o caman bɛ yen. Musomanin min bɛ fini siri, n'a bɛ fini dabila a kɔfɛ, o ka furu sɔrɔ man di. Da mana don o ka furuko la, o kuma bi to kɔfɛ ten, o kuma tɛ taa ɲɛfɛ tuguni. A y'a janto nin na. Musomannin pɔsi bɛ fini min kɔfɛla la, o de kama musomannin taafesiri de ka fisa pantalon don ye. Dufa bɛ fini min kɔfɛla la, n'i ye dufɛn kɛ o kɔnɔ, i bɛ to k'a bɔ dufa la i kɔfɛ ta k'a dun. Furuko kuma furuko mana na, o cɛ bɛ tulo k'i la, o t'i furu. Bari a ye kɔfɛ sara dun ka ban. A b'a janto nin na. A b'a janto nin na. Muso min bɛ sonyali k'a den ɲɛna, n'i ye sonyali kɛ den fitinin ɲɛna, hali n'a t'a dɔn, n'i y'a k'a ɲɛna, o den bɛ kɛ zon ye. N'i ye cɛ i cɛ, n'i ye kuma kɔrɔfɔli kɛ i den ɲɛna, o den kelen bɛ faku. N'i ye fɛn sonya k'a bila fini jalakun na, o den bɛ kɛ so ye. N'i ye fɛn sonya k'a don den bɔnbɔnnanfini la, o den fana bɛ kɛ zo ye. Ni muso ye den bɔnbɔnnanfini, den mana kɛ cɛmannin ye, n'a y'o bɔnbɔnnanfini fɛnfɛn k'a sigi o ka dugu ma, o den mana muso o muso, a b'a fɔ f'a ka da n'o ye. Ni den ye sugunɛ kɛ dumuni la, ni denba y'a dun, o b'o cogo kelen fana la. A tɛ muso si ye f'a ka k'o fɛ. A b'a janto nin na. Den sugunɛ, ni den sugunɛ, ni muso ye tulo kɛ den sugunɛ la, n'o kɛra bɔnbɔnna la, n'a y'o bɔnbɔnna awa sugunɛ jima kelen o ta k'o kɛ ka den bɔnbɔn, Ala ni seliya yɛrɛ bolo, ka taa o kɛ k'a siri a kɔ a disi rɔ, ni sinji bɔra ka k'o sugunɛ in nɔ, n'a fila ɲaamina ka ban, o den kɔni tɛ muso ye ka to yen tuguni. Sugunɛji, den sugunɛ ni sinji, Ala y'olu kɔ k'u bɔ ɲɔgɔn ma, n'o sera o ma kaban, i y'o turu. Wa musomannin b'o cogo kelen fana la. A b'a janto nin na. Minnu bɛ den segin kɔ, minnu bɛ maa co kɔ, a dɔ ye ninnu de ye. A b'a janto nin na. Cɛ ka dangali, o minɛ man di, muso ka dangali, o de minɛ ka di den ma. Muso o muso bɛ to k'a den danga, fo n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo, n'i kɔni y'o fɔ ka ban, Ala b'i ko dɔ kɛ. Fo n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo, o tuma na Ala bɛ ko dɔ kɛ. Wa ni Ala b'a kɛ fana, a danga fɔlɔ bɛ minɛ muso yɛrɛ ma. Ala b'a yɛrɛ halaki ka sɔrɔ ka denw halaki ka fara a kan. A b'a janto nin na. Ninnu ne ye fɛnw ye minnu bɛ yen n'a bɛ adamadenya segin kɔ, maaninfinya tinɛw, o de ye ninnu ye. O ye ninnu ye. Ni muso donna cɛ bon na kuma min na, n'a b'a da dilan na, a b'a kɔ don a furucɛ ma, a bɛ den o den fana sɔrɔ, o den mana se hɛrɛ ma, o den b'a kɔ don muso ma. I t'i den bolo hɛrɛ sɔrɔ k'a dun. I bɛ t'i den ɲɛɲini dɔnnibaaw fɛ ko pour que k'a ka hɛrɛ k'i ye. I bɛ janto in na. O tuma na, cɛ o cɛ k'a bɛ taa muso dalen sunɔgɔtɔ de kunu ka na cɛ bolo si la, e bɛ taa kunu k'a kunu, a bɛ kununi min kɛ tan, ni cɛ bɛ t'i kunu waati bɛɛ, i b'a sɔrɔ a muso de gɛrɛsɛgɛ bɛ girinya, a tɛ foyi sɔrɔ. O kɔni, o yirikuru de y'i bolo, a tɛ foyi sɔrɔ. Muso min ka kala, n'a fɛ ko ka kala, o muso gɛrɛsɛgɛ ka teli. Muso min ka kala sen nɔ kosɛbɛ, o gɛrɛsɛgɛ ka teli. Muso kun salen k'a sumaya kosɛbɛ, i b'a ye fana a gɛrɛsɛgɛ bɛ sumaya. A b'a janto nin na. A y'o jateminɛ. Hali cɛ kalama, o b'o cogo kelen fana la. Ni cɛ kalayara, o b'a fɔ e a kun ka kɛnɛ. Kun ka kɛnɛ tɛ dɛ, o ye dacogo dɔ ye. A b'a janto o la. Maa min bɛ t'i jɔ k'a bolo kɛ k'a kan minɛ, maa bi kɛ o tigi sata ye. A b'a kɔlɔsi o la. Nin ye maalifinya tɛnɛw de ye. Nin tɛ tiɲɛ ye, nin tɛ tiɲɛ ye, o de filɛ ka diɲɛ wuli aw bolo. N'o tɛ, kabi Ala ye diɲɛ da, mansin kun tɛ yen, ordinateur ma na. Minnu kɛra ka hadamadenya ɲuman jɔ an fɛ yan, Seko Amadu de filɛ. Ala ye ne d'a ma min k'o de yira aw la ka taa. Wa diɲɛ jɔra ni ninnu de ye yan. N'i sira bon kɔnɔ, i ka samaraw, olu b'i ka dilan jukɔrɔ. I ka samaraw bɔ i ka dilan jukɔrɔ, i k'u dɛ so kɛrɛda fɛ, o bi maa gɛrɛsɛgɛ siri pewu. Wa baliye b'o cogo la, i bɛ baliye min kɛ, bo baliye o bila yɔrɔ tɛ dilan jukɔrɔla ye, o bi gɛrɛsɛgɛ siri. Baliye dalen, n'i talol'o la, o y'i sirilen ye. A y'a janto na, ne badenw. Ɲamanbɔn min, maa min b'a tɔrɔ muguri dumuni kɛlen kɔ, a b'a tɛgɛko minɛ tɛna k'o ji wɔlɔ k'o kɛ tɛgɛko ji dɔ sa, e k'a filɛ, o tigi dahirimɛ bɛɛ don kaso la de, a tɛ foyi sɔrɔ. Fɛn ko fɛn, a yɛrɛ halala bɛɛ bɛ bloqué a ma. Ee, nin bɛ mɔgɔw mago sa. Maa bolo co ni tɔ b'i bolo, a tɛmɛntɔ n'a fegerela ka taa kɛ tɛgɛko ji rɔ po, hali n'a kɛra wale kaso ye, n'o kaso kelen kɛ, tɛgɛko ji ma bɔ i la. N'i bɛ dumuni la, n'a ye dumuni kɛ, tɛgɛko ji bila kɛrɛfɛ. A y'a janto in na. Dumuni kɛlen, a daburuburu min bɛ ani tikolokun, olu minnu bɛ taa asɛti rɔ, k'olu bɛɛ cɛ k'o kɛ tɛgɛko ji rɔ ka bɔ ni o ye, o y'a dahirimɛ de gerennen ye sa. O tuma yann'aw ka sigi o ɲɔgɔn na, duman wɛrɛ tɛna, a bɛ sɛgɛn dɛ. Nka nin ye du dɔw cogoya ye. Nin bɛ adamaden mako sa de, k'i gɛrɛsɛgɛ ban. A y'a janto nin na. Maa min b'a bolo fila mɛrɛ a kɔ ka taama, a bolo dan b'a kɔ, o tigi ti fɛn sɔrɔ, a bi sa kɔmaaya la. A y'a janto nin na, nin ka jugu kosɛbɛ. Ne bɛ ka nin fɔ aw ye, Ala de ye n bila n ka nin fɔ a ye. Ala ye maa min ci a ma, bɛɛ n'i nakun don. Ne bɛ nin de d'a ma, a ka Ala barika da n'a ye, ka Seko Amadu barika da, ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye. N'o tɛ, duw nɔɔni na, maa si sɔrɔ fɛn t'i bɔ bilen. Maa min bɛ dumuni minɛ ta k'a sigi senkuru fila ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuni nɔ, hali n'i den ye 100 ye, den bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ k'i kelen sigilen to so kɔnɔ. Nin tɛ dutigi muso ka kɛta ye. Muso sijɛtigi wali cɛ sijɛtigi, n'a kɛra muso ye, hali n'a ye den 100 wolo, a bɛ sa don o don, kɔti kɛ o muso la. Sijɛ bɛ kɛ muso min ɲɛfɛ, f'i k'a yiri ko, n'o ma kɛ, i mako sara, i mako sara. I b'o dogo, e b'o dogo k'i mankan suma o kan. A den si ti don da la, wa a ka diɲɛnatigɛ foyi t'i ɲɛnabɔ. A yiriw a n'a hayaw bɛ yen k'a sɛbɛn k'i ko, o t'a bannen ye. O b'o cogo la, muso fɛlɛkɛma b'o cogo la, a fɛlɛkɛtigi n'o kɛra i la, o ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ saga ɲɛ, saga kan kɔrɔ. N'o kɛra muso ɲɛ, n'i kɛra ten kaban, n'i m'o yiri ko, i kunna jara, e cɛ bɛ fiɲɛbere ta soit e yɛrɛ a ma ban. Yiriw de bɛ ninnu na. Maaninfinya tɛnaw tɛ ninnu ya, maa n'o ye tere ye wa. N ko Ala de nɔ don mɛ, ni Ala ye sabu da la don, i tɛ Ala barika da. A y'a janto nin na. Ni den bɛ mɔ tuma min, n'a b'a k'a siyɛnɛ, a y'a bugɔ. N'a b'a k'a siyɛnɛ tan, a y'a bugɔ k'a k'a dabila. N'a kɔrɔla, a bɛ kɛ sayiden negelu ye. N'o kɛra sayidigɛ filɛ ye kaban, A bɛ don furu o furu lɔ, a muso misɛnnin bɛ cɛ su don. Ala k'a n'a diya. A kana sɔn denw k'u k'a siyɛnɛ tan. A kana k'a siyɛnɛ tan. A kana sɔn o ma. Dɔw bɛ yen, n'u nisɔndiyara f'u b'u kun wuli tan k'a siyɛnɛ bɛ tan. A kana sɔn dɛ. Ɔnkɛ n'i y'o y'i den rɔ, a y'o gɛn o la dɛ. O ye sayiden nigeriw ye. N'o kɛra dɔrɔn, a tere jugu in min nɔrɔ a nɔfɛ. A y'a janto o la. Tere bi bɔ maa na o, a bɛ gɛn. Mɛ denmisɛnya ko don, mɛ tere bilennen o bɛ se gɛn bilen yan. Wo tɛ sen min duguma f'a kɛra barabani ye k'a da patu, i bɛ yiri de ko sa. N'i y'o yiri ko, i lafiyara. A yiri ye dege de ye. A y'a janto nin na. Maa dɔ bɛ yen, n'a donna jama la, a ja bɛ tigɛ kirikiri, i b'a fɔ a ka bɔ ka bin. Yiri fana b'o la. N'o ma kɛ, n'i m'o kɛ, i tɛ lafiya diɲɛlatigɛ rɔ. Maa dɔ bɛ yen, o yɛrɛ suma ka go k'a kɛ kasa duman yɛrɛ t'a tigi kɔ minɛ. Ale yɛrɛ n'a ma parfum fiyɛ k'a ti ɲa. Ee Ala, yiri b'o la o, parfum tɛ o ɲa o. Yiri bɛ o la. Yiri b'a la, nasi b'a la. N'i y'a ko dɔrɔn pewu, i kasa na ja. N'o tɛ a tigi bi kɛ i b'a fɔ bakɔrɔnburu. Tɛ se i gɛrɛ maa la. Tuma bɛɛ f'a ka parfum yu a yɛrɛ la. N'o gɛlɛya da sa dɛ. O fana ye mɔgɔw ye. Maa min wɔsiji kasa bi gɛlɛya, o tigi bi kɛ sitanamaa ye. N'a ye kɛlɛ daminɛ, a t'a dabila. Tuma bɛɛ i b'a ye a ka jugu. Maaw bi dɔn nin cogo rɔ, maaninfinya tinɛw bɛ kow la, nka maa dɔncogoninw ye ninnu de ye. Maa min nun gɔlɔngɔlɔ, a nun sanfɛla bi wɔsi fo ka ngɔmi d'a kan, a o tigi ye miɲɛtɔ ye. Ni sogoko donn'o cɛ, i n'o cɛ, i n'a dɔn ko min don, a y'o saya k'o filɛ. Maa min bɛ ten f'a daji bɛ sin tila la ten palawu, o tuma na a tigi bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ. Den min n'a daji bi bɔ a disi rɔ, a dennama daji yola a disi rɔ k'a mɛn f'a daji bi yola a disi rɔ, o den bi kɛ nafolotigi de ye wali masakɛ ni m'o mara. Donc den min daji bi woyo a disi rɔ, a dennama i b'a ye ten, a daji bi woyo a disi rɔ fo k'a kana kɔnɔni bɛɛ yoba daji bolo. O den de bi kɛ masakɛ ye, wa o nafolotigi ye, wa maa gɛrɛsɛgɛma de y'o ye. Den min b'a nɛn don a kenge rɔ tan, o de ye du waritigi ye, du marakɛlaba de y'o ye. A y'a janto in na. Masakɛmuso ye muso jumɛn ye? Npogotigi min bɛ sugunɛ kɛ dilan la, n'i y'o fɔlɔ k'o furu, o y'i ka masaya sankɔrɔta de ye. Wa o sugunɛ kɛ fura fana b'o la. Mɛ masakɛmuso don, a b'a janto o la. Ni maa min sugora ka sugo e dalen ko e ye sugunɛ kɛ sugorɔ, e wulila k'a sɔrɔ e ma sugunɛ kɛ, a o kɔni o ye gɛrɛsɛgɛ de ye. Mɛ futinɛ bɛ gɛrɛsɛgɛ min nɔfɛ. Maa min bɛ sugo k'e dalen ye bo kɛ, i wulila k'a ye i ma bo kɛ, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. Gɛrɛsɛgɛ min n'a bɔli bɛ wajibiya i da la k'i k'a bɔ k'a wari bɔ. Ni maa min sugora ngɔnifɔ la, i bɛ ngɔnifɔ la ka bolimoli, wali ngɔnifɔla bɛ ngɔnifɔ la, i bɛ dɔn na, o dugujɛ wali o dugujɛ filanan, a bɛna don bolimoli dɔrɔn kɔni, a o ka jugu dɛ, a ka maa dɔ minɛli wala a banali. Ni maa y'a ye i sugora k'a ye dɔ y'a kaman kɔrɔta, i y'a tigi kamankɔrɔla kamankɔrɔsi fila ye, a i bi kɛlɛ dɔ sɔrɔ dugujɛ i ma sigi n'a ye. N'i y'a ye maa dɔ ka kulusi fara mɛ, i y'a gobara kulo ye, dɔ bi mɔnɛ dɔ don i la. Ni maa dɔ ka kulusi farala i y'a ɲɛfɛla, o b'o cogo kelen la. N'i ye joli kɛnɛ woyolen ye sukɔrɔ, dɔ bɛna kuma jugu dɔ f'i ma, i bɛ sa n'a ye tulo kɔnɔ. N'i ye parifɛn fiyɛlen ye i yɛrɛ la sugo la, n'i sugora parifɛn la, i bi tɔgɔ mɛn i yɛrɛ la, i ma sigi ni tɔgɔ min ye, tɔgɔ jugu. N'i ye dugu yɛrɛ ye dugalen la, e bɛna kɛ maa dawulama ye. N'i ye dugalen cicilen ye, o y'i ka dawula bandɔ ye. Ne badenw, diɲɛ bɛ nin cogo de la. Ala ye diɲɛ da dɔɔni, wa Ala bi diɲɛ ba dɔɔni. Dɔɔni tɛ se ka ban. Nafolo baara dɔ bɛ yen, nafolo haya, o de ye turujɛ de ye. Walahi, o ye wulibali ye. Dɔ ye n wele ka bɔ Kodowari dugu k'ale ye turujɛ den kɛ. A ko Segu, ne y'a dɔn ye dɛ. A ko n y'a ye wa, wulibali don. Sɔrɔ cogo si tɛ nafolo la fo gɛrɛsɛgɛ dilanli. Mais dɔ b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ o m'a dilan dɛ. Mais dɔ bɛ yen, a tɛ sɔrɔ fo gɛrɛsɛgɛ dilanli. Nafolo sɔrɔli san 25 ka taa bila san 30, san 35, n'i ye nafolo sɔrɔ o kɔnɔ, yiri saba bɛ yen, i b'o de ɲini fana k'i ko n'o ye. N'o ma kɛ, i bɛ sa joona, soit nafolo bɛ ban. Mais Ala ka dali, o bɛ se ka falen yan. N ko Ala ye ninnu de fɔ dɔnni don, ninnu de yiralen don, wa wulibaliw don. San 25, san 30, san 35, n'i kɛra nafolotigiba ye o la, n'i ma daga ninnu ko, ni i ma sa joona, wa nafolo bɛ ban. Ee, a y'a janto nin na. Nabila Dawuda, Dawuda alayhi wa salam, a kɛra nabi ɲuman ye a si san 14. A ka nabi ɲumanya banna ka fatu san 34 san 4. A ye joli kɛ awa masaya la? San 20. A y'a janto nin na. O sera ka kɛ, e tɛ se k'o falen o. Dɔnni bɛ fɛn o fɛn yira, a bɛ yen de. Maa minnu ka nafolotigiya, minnu ka masaya bɛ Nabila Dawuda ka awa dolo kɔnɔ, o t'olu ye wa? Kow tɛ kelen ye. Dolo dɔ bɛ yen, n'i bɔra k'i jɔ dugu dɔw la, i t'a dolo ye, mais n'i taara se ɲɛfɛ a dugu wɛrɛ la, i b'a dolo ye. N'i b'a fɛ ka duguba dɔn, i bɛ bɔ k'i jɔ. Dolo dɔ bɛ, a bɛ bɔ kɔrɔn fɛ. N'i bɔra k'i jɔ kɛnɛ dɔw kan, n'i bɛ dutɛrɛn san, i b'i ɲɛfɛ su fɛ. O de kama n'anw bɛ dutɛrɛn ɲini yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ taa yɔrɔ filɛ su fɛ de. Ne tɛ taa dutɛrɛn filɛ tile fɛ, a tɛ si o la o. Tile fɛ, i bɛ kungo de ye, i bɛ dugukolo ye, mais ko wɛrɛ b'a la dɛ. I bɛ taa quartier dɔ la, hali a quartier ni ɲɔgɔn man jan, i b'i jɔ su fɛ k'a lajɛ, i bɛ dolo dɔ ye, a guloma don bɛ yɔrɔ dɔ ma. N'i y'a dolen o yɔrɔ ma dɔrɔn, o yɔrɔ de bɛ kɛ duguba ye, wa o yɔrɔ bɛ ja fana. I bɛ bɔ yen ka taa ɲɛfɛ, a dolo bɛ tunu pewu, i t'a ye fewu. Nka i bɛ segin ka n'i nɔ la, i bɛn'a sɔrɔ a jɔn bɛ yen tuguni. O tuma na, dugu bɛ du bi dɔ tan de. N'i bɛ du duman san, n'i bɛ du ɲuman jɔ yɔrɔ o yɔrɔ, maaw bɛ na ne ma yan. Seko Amadu ka kalandenw bila u ka taa yɔrɔ dɔ bɛ n bolo, u ka taa filɛ dɛ. U bɛ taa filɛ, n'u y'a ye tile fɛ, e ci bɔra yɔrɔ sa o, su fɛ u b'u dɛ ka t'u jɔ a yɔrɔ la k'a lajɛ k'an bɛ jaabi d'i ma. U bɛ dolo in ye dɔrɔn, u b'a fɔ ko yɔrɔ in sa, a kana taa k'i dan dɛ. O yɔrɔ la, ji ti dɛsɛ o yɔrɔ dugukolo, wa o yɔrɔ la, si de bɛ yen, o yɔrɔ la, kɛnɛya de bɛ o yɔrɔ la, masaya de bɛ yen, wa a bɛ denbaw de bange o quartier kɔnɔ. Quartier bɛ yen diɲɛ kɔnɔ, tɔɔrɔ dan a dan ye dɔrɔn, a tɛ se k'a ka du bɔgɔ ka bɔ a la. A janfa n'a juguya n'a tɔɔrɔ dama. Ɔ, i bɛ taa sɔrɔ dolo in ti o yɔrɔ dɔw la. I bɛ dugu minɛ ka taa kungo kɔnɔ, n'i bɛ awa yɔrɔ kura kan k'a san, i bɛ se yɔrɔ dɔw la, funteni bɛ kari i kan, i b'i jɔ, funteni bɛ kari i kan, wa funteni ye fila ye, dɔ ye jinɛ sokala ye, dɔ ye ji ye. Ha, yɔrɔ dɔw bɛ yen, a yɔrɔ ji ka surun kɔkanna la, funteniba bɛ ka yɔrɔ la, nka a yɔrɔ dɔ ye jinɛ sokala ye. Ni Seko Amadu jɔra o yɔrɔ la dɔrɔn, a b'a ye ten clairement. Ni jinɛ sokala don dɔrɔn, an b'u ye. N b'a f'i ɲɛna, hɔn, kana yansa dɛ. N'i ye yansa, a ko ka ca, a b'a janto. Ala ma dɔnni da gansan, wa dɔnni filɛ nin ye, n y'a ta maa nɔ la, sɛgɛn m'o la, mais Ala ye n sɔn, o sɛgɛn man ca. Nin bɛ ne kɔnɔ, ni m'a di dun. Maaba dɔw bɛ yen, maa dɔw bɛ yen, maaw de b'u lagosi koyi. N bɛna daliju dɔ di su na, a k'a yɛrɛ protéger. E mako bɛ nin na wa? A filɛ nin ye. Aw minnu bɛ nansaraw cɛma, maa molobaliw cɛma, n'u bɛ to k'aw lakari, a ye nin yɔrɔ in lamɛn dɛ. Bamanan kilisi ka bɔ kolokɔrɔw da, Ala ye min di Seko Amadu ma, ilimulu hakika, a filɛ nin ye. Tu bisimilayi, tu cɛ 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 sibancɔ cɛ 100, u ye sibancɔ bere 100 tigɛ. Tu muso sibancɔ muso 100, u ye sibancɔ bere 100 tigɛ, k'u bɛ taa ne karisa bugɔ. Ala ye bugɔko 100 k'u la, kira ye bugɔko 100 k'u la. Ne ko Ala, ne ko a kira, nin kulusi, i bɛ womugu de ɲini, i bɛ nin tu womugu la. N'i y'a tu womugu la, Siɲɛ 7, i b'o womugu in ɲaami tulu la, n'o ye tulugɛ ye. N'i bi bɔ, i b'a tulugɛ tiiri i tɛgɛ kɔnɔ k'a tiiri i ten na ka bɔ. Maa o maa, i bi don k'i sigi mɔbili kɔnɔ k'i mɔsɔn k'i mankan suma, dɔw bɛ sin ka na s'i ma ten: e y'i sen mɔɲɛ kɛ, e y'i don ta, i bɔ tan, a tɛ mɔgɔ bonya. Ɔ, dɔw yɛrɛ bɛ nin kɛ ten. N'a y'i dɔgɔya ten, a jigira, dɔw b'a kɛ dɔw la, a bɛ jigin k'a bɛ gudɔrɔn tigɛ dɔrɔn, mɔbili dɔ b'a ci k'a da ten. Wala, donc maa dɔgɔyala si man ca. Nin ye dalilu de ye k'a di. Wa a fɔ ko kelen in kɔ, ne tɛ segin a kan maa ye bilen. Awɔ, ɲa bannen ye, a b'a janto na. Wala, a b'a yɛrɛ protéger n'a ye. Mɔgɔ dɔgɔyalaw kala don, bari diɲɛ cira. Maaw b'u fa filanw dɔgɔya k'u ba filanw dɔgɔya. Bonya banna hadamaden dɔw da kɔnɔ. Bɔn, nin ye sibanjɔ kala de ye. I tɛ nin tu ka bɔ ni maa o maa i dɔgɔya, a si banna. Ɔ, a filɛ, a b'a janto na. Nafolo baara, gɛrɛsɛgɛ baara de ko don. Dɔ ko ko e nafolo baara dɔ bɛ yen, ne mako b'a la, i b'i bolo don dufara, wari ti ban. Ne ko a ma, n ko ee, o ye filomani ye sa dɛ. Filo ye jumɛn ye? O ye nkalon ye. Ala an tɛ maa nɛgɛ o sɔrɔ cogo si tɛ nafolo la ka dɔ fara gɛrɛsɛgɛ kan kɔ k'a ɲini i bange don o dilan, i ka sɔrɔ ka wuli o ko sugu fɛ. Wa Ala b'i dɛmɛ koyi. N ko adamaden ɲɛna ko ko in bɛ ten. Maa wolo don n'a ma saraka, i ti kɛ foyi de ye. Maa bange don sarakalen bɛ se ka hali si i si ka hɔrɔnya. Ko dɔ bɛ n'i sɔrɔ ni bangedon saraka la, i b'i bɔ o kojugu. Mɛ dɔw ye bangedon sarakali, dɔw y'a bila nafolo baara bila yɔrɔ la, or que a tɛ yen dɛ, o tɛ dɛ. A n'o ka jan, a y'a janto na. Nafolo baara, a b'a nɔ la. Wolodon saraka, a b'a nɔ la. A y'a janto na. Maa wolodon saraka baliya, a bɛ den kɛ nson ye. Den bɛ se k'a masa jaabi kɛlɛ jugu la, a bɛ se k'a jɔ ni kojugu yɛrɛ ye. Nin bɛɛ b'a la. N badenw, Seko Amadu don. Ni juguya bonyan'i ka kojugu, maa jugu k'u y'i tɔɔrɔ, a y'a janto nin na. Kolokolo bulu a kuru 3, e tɛ se ka nin kɛ wa? Kolokolo bulu kuru 3, a filɛ nin ye. Tu bisimila ye jinɛkɛ nɛgɛtigi, wɔkulɔ nɛgɛtigi, sajugu nɛgɛtigi, miniyan nɛgɛtigi. Ne y'o di Ala kira ma, a ye nɛgɛ in kuru k'a don ne karisa bolo la, k'a don ne karisa sen na. Ne ko Ala, ne ko a kira, ni nin kulusi, n'i ye nin tu kolokolo bulu kuru 3 la k'a don daga kɔnɔ su 3, i bɛ tila k'a siyɛnɛ fayiri a sumama de, kana tobi dɛ, i b'a sumama siyɛnɛ de k'i ko n'a ye. E m'a fɔ juguw b'i la, a jugu min m'a bila a ka bon nɔ, a b'a denw wele dɛ, ne kɔ tigɛra koyi, tɔ tɛ na koyi. A ka dugu jugu bɛɛ b'u yɛrɛ ye. Kɔɲɔ b'i ko nin ye sa, i bɛ t'i sigi u cɛ. N y'o d'a ma. A y'a janto n na. N badenw, du dɔw bɛ yen, u bilalen don muso dɔw la du kɔnɔ ŋaɲa ŋaɲa, ka waliden ta ka na a ka du kɔnɔ, ka tila ka na k'a fa, a k'a fa de ye. Cɛ b'o la, buramuso b'o la, burankɛ yɛrɛ b'o la, balimamusow b'o la, balimakɛw b'o la. A filɛ nin ye. Ayiwa, Seko Amadu bɛ kɛ aw jugu de ye su in na k'o fɔ, bari ne bɛna fɔ, n b'a dalilu in fɔ. E min tɔɔrɔla cɛ o, e tɛ se k'i dalamaa du kɔnɔ bilen, a dalilu filɛ nin ye. I bɛ naarɛ de ɲini, naarɛ, i bɛ sanu kisɛnin kelen ɲini walima warijɛ kisɛnin kelen, i b'o bila naarɛ tulu in ju la. I b'a tu ko tu bisimilayi, sanu yɔlɔkɔ, wari yɔlɔkɔ, saba yɔlɔkɔ, miniyan yɔlɔkɔ, sajugu yɔlɔkɔ, yɔlɔkɔ ma bɔ yɔlɔkɔ la. Ne karisa y'o ta k'o don cɛw da, k'o don musow da, k'u da sɔgɔ n'a ye, k'o K'o kun di jɔn ma? Ala kira ma. O y'o di jɔn ma? Alahu taala ma. Ne ko Ala, ne ko a kira. I bɛ nin tulu in tu in na siɲɛ 14. N'i tilar'o la, i bɛ sɔrɔ k'o tulu in de tigɛ sa. I bɛ to ka i ɲɛdani mun n'a ye sɔgɔma ka bɔ i ka du kɔnɔ. I b'u fo: a ni sɔgɔma, hɛrɛ sira. Dɔw b'i ye dɔrɔn, dɔw b'i ye, u bɛ girin ka da i kan: karisa, hɛrɛ sira. I b'a fo ka dɔn nɔ. O jugu min n'o jɛra k'i kɔrɔfɔ, o bɛ suru tigɛ o la ka don bon nɔ. U dama bi gɛsi gɛsi ɲɔgɔn na du kɔnɔ ten. Mɔgɔ da tɛ se e kuma i ɲɛna, maa da tɛ se e kuma i kɔfɛ. O tuma u bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ du kɔnɔ. O tuma e de bɛna kɛ, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e ka bonda la sa: karisa, karisa yɛrɛ de ye fɔ tan. U bɛ foronto ten. O tuma na, daliju minnu b'o kɛ, o dɔ de ye nin ye. A b'a janto nin na. Ni ninnu banna, diɲɛ bi ban. A b'a janto nin na. O tuma na, fɛn wɛrɛ filɛ. N'a fɔra k'u ye bɛnbɛnbɛn siri i kɔfɛ, k'u y'i wele joona, daga dɔ bɛ yen, i k'o don k'o sigi i ka so dɛ. Cɛ de tɛ se kɛ komi fɛn wɛrɛ. E b'i ka biro kɔnɔ ten ko ne ye ɲɛmaa ye. E ye ɲɛmaa jumɛn ye? E labɛnna wa? Cɛ labɛnnen de bɛ kɛ ɲɛmaa ye. N'o tɛ, e b'a la yen ten, diplôme tɛ yan, u b'i gosi. Foyi t'i bɔ, i ka parti mɔgɔw yɛrɛ b'i gosi. A filɛ nin ye, i bɛ kɔlɔfara de ɲini, kɔlɔfara ani tigɛfara, kɔlɔfara ani tigɛfara, o fara fila in, i b'o de fara ɲɔgɔn kan. I b'a kɛ boîte dɔ kɔnɔ k'a sigi tasuma kan, a b'i jeni. Yarɔ, kɔlɔfara yɛrɛ sisi, o bɛ subaw gɛn fɔlɔ. Kɔlɔfara mana jeni yɔrɔ o yɔrɔ ani tigɛfara, ayi, olu tɛ sigi yen bilen. O hali ye tigɛfara jeni i ka bon na, e ti sugo ɲuman kɛ bilen. Hali tigɛfara wɔrɔlen k'a yɛri bon kɔnɔ, i sugo bɛɛ bɛ ɲami ɲami. Kɔlɔfara ni tigɛfara de ko don. N'i y'o jeni k'o fin, i bɛ sɔrɔ ka kulusi in filɛ i kɔrɔ nin, i b'a fɔ: tu bisimilayi, tu bisimilayi, ne karisa donna dibitu, n donna dibitu kɔnɔ, n ye foli kɛ, ɲɛnamaw ma kuma, suw kumana, n ye n sigi ni suw ye, n ye baro kɛ n'u ye, baro kɛ ko 100, da ma se ka kuma. Ne ko Ala, ne ko a kira. N'o kɛra, i b'o tu a la, i b'o to a la siɲɛ 6 don kɔlɔfara mugu in na. N'o kɛra sisan, i bɛ sɔrɔ ka kulu don a la. N'u ye bɛnbɛnbɛn k'i kama, i b'i labɛn ka taa. Ni maa o maa y'a sigi ka ɲɔgɔn ɲɛ filɛ tan k'a fɔ: karisa, i ye fɛn min kɛ nin don tan, don tan, n'o y'o fɔ o kɔfɛ, aa, o b'a yira k'a fɔ de a ka ko barika banna dɛ. Wala maa si ma si t'i jaabi juguman na n'i ta ye tiɲɛ ye. N ka m'o de ma. N'o tɛ, n'i ye ko ɲaami k'a kɛ ka taa, ne kan d'o ma dɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, u bɛ juguya bilen ta k'o sɛgɛrɛ a ka biro la ten f'u k'a bɔ yen de. Donc nin ye cɛŋana furaw de ye. Ɛ, cɛ mun ni tulu kan ka kɛ kelen ye ya? I bɛ npɛtɛ baraw de don. N'i donn'i ka bon kɔnɔ, sanni i ka bɔ, f'a ka dɔn ko cɛ dɔ tun bɛ bon dɔ, i ka sɔrɔ ka bɔ. Nka e maa min ka baara kuru bɛn bɛ muso fila furu ma, dugu jɛ bali, musow bɛ tasuma bilen i tɛgɛ, fɔ baaraden bɛ mobili tile ta ka taa di mɔn bɛɛ da ka ne kan d'o ma dɛ. I tɛ se ka cɛya baara kɛ, bari e ta t'i ka so ye bilen. Nin kun ye Seko Amadu ka baro ye k'a d'a ma su in na. Sugunga ni maninfinya tɛnɛ, dɔnni ani hakili. Dɔnni ti bila maa la, a ti bila maa sɛbɛ la, nka a bɛ bila maa jugu la dɛ. Maa min ka ko Ala ye, dɔnni bi bila o la, mɛ dɔnni ti bila maa sɛbɛ la. Maa sɛbɛw y'u ta ta sɔrɔ a la. An b'a ɲini Ala ka jugumanw kɛ ɲumanw ye. A y'a janto nin na. Seko Amadu Banikɔ Amadu, an b'an kanubaw fo ka Kodiwarikaw fo. Kodiwarikaw folen kɔ, Faransikaw, Itali, Espagne, Senegali, Burukina, n ka foli b'a ye, barikada b'a ye. Laginɛkaw, n b'a fɔ, n ma ɲinɛ aw kɔ. Diɲɛ jamana bɛɛ, Moritani, n ka foli bɛ aw ye. Ani ce a ka sɛgɛn na. Ivoirienw, foli belebeleba bɛ a ye. Olu ti bamanankan mɛn kosɛbɛ, olu ta ye ko julaka wa n'u y'a koni ka na, ee, a ka gɛlɛn kosɛbɛ. A y'a faamu, Seko Amadu bɛ aw faamu o. Ni Ala sɔnna, aw de y'anw burannakaw ye. Ala ka Afiriki suma, Ala ka Afiriki suma. Seko Amadu ka layidu b'a nɔ la. Walahi, anw tɛ kɛ nansara sago ye kelen wa, an tɛ kɛ farafin nansara sago fana ye wa. An bɛ segin an yɛrɛ ma, an bɛ kɛ hɔrɔn ye. A ye Mali filɛ bi wɛ. An kɔni b'a fɔ k'a fɔ kɛlɛ banna, anw m'o fɔ dɛ, mais alhamdulilahi rabbil alamina. Maa kan ka da bi k'i hakili sigi ko ko dɔ bi ka kɛ. An b'a dɔn bi ani kunu différence bɛ yen. Ka tila ka foli kɛ jamana faamaw la, papiye dɔ bɛ yen, u y'o ta k'o bɔ an ka jamana denw kan ani kɔkan jamana denw kan. U ko Seko Amadu ka jamana faama fo. Ala ka barika don fanga in na, Ala ka barika don u la, Ala ka barika don u la, Ala k'u wasa, Ala ka n'u dɛsɛ. Ko carte nina wa mina, carte nina don wa nina. Ɔ, ko alhamdulilayi k'a taara ka b'u kan. A ja an ka m'u ye dɛ. Ou bien a fɔra ne ɲɛna ko n k'a fɔ ko n k'u fo, n b'u fo. Ala ka barika don u ka fanga la. N'u tulo bɛ n kan na wali n'u bɛ ne dɔn, n ye dugawu k'u ye. Ala k'u dɛmɛ, Ala k'u dɛmɛ, Ala k'u dɛmɛ. Ala ka don u n'u juguw cɛ. Jamana in, Ala k'a jɔlen to. Jamana in, Ala kana da jugu ma. Ala k'u kisi u senkɔrɔ jugu ma, Ala k'u kisi u jɛɲɔgɔn juguw ma, Ala k'u kisi u dɛmɛbaa jugu ma. Ala ka jamana in hɔrɔnya segin a ma, Ala ni Ala kira bonya kama, salatuli fatu kama, sali ala nabi. Maa o maa k'i b'i sen don a rɔ k'i b'a fereke, Seko Amadu ye layidu min ta, a b'a nɔ la. Dafi kɛlen don dɛ. Nansaraw dɛsɛra a ci la, janko farafin. Maa si kana i yɛrɛ nɛgɛ o la. Ala k'an kisi. Bisimilahi rahman rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله قدر مقدره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، الله الله، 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 وهو روح نفس حقا، الله الله، والدعاء المستجاب، الله الله، وهو طهر يستطاب، الله الله، حبل لك الجلاب، الله الله الله، وهو ذكر للبرايا، الله الله، وهو للخيرات لا، الله الله، وهو ذكر وأبان، الله الله، وطعام وشراب، الله الله الله، وهو إل وهو إنس، الله الله، الله، وهو إل ولباب، الله الله، إن أدر سبيها، الله الله، هو تعالى الله الله، وقلوب لسبيها، الله الله، هو تعالى خراب، الله الله. من يقول بكل خير الله الله من قال طاعة الله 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 لا إله إلا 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 الله الله.